Burkina Faso gouvernement a yira k'a fɔ ko a bɛna sɔrɔsi 5000 ta ni a kun fɔlɔ bɛ daminɛ yɛrɛkɔrɔsi dugulenw na n'o bɛ min wele ko VDP. O contrat o ye san 5. Ahmed Zerbo o ye journaliste ye Libération na an y'ale ɲininka a ka hakilina taara. Ni o sera k'o recruter i ka village ra ou bien i ka commune kɔnɔ, donc comme i bi terrain lɔn ka ban nin, donc kɛlɛkɛyɔrɔ la en tout cas a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka dɔ kɛ ko dɔ kɛ dɔ ye. Mahamudu Sabadogo o ye commerçant ye Bobo Dioulasso a san 5 ko kuma min baara o man di ale tulo ra. San 5 ni ale tɛ solution yɛrɛ. Normalement même san 5 ni tɛmɛra a ka continuer n'a ye quoi. Voilà. Stanislas Zerbo kɔni fɛ a kɛra cogo cogo a ɲɛna a fana bɛna ɲɛ VDP ma k'o kɔrɔta. Bon ne fɛ a kaɲi mun kan b'a fɔ k'a kaɲi parce que Burkina bɛ problème na bi tiɲɛ yɛrɛ la an bɛɛ tɔɔrɔlen don an yɛrɛ bi yan ça va pas déjà a bɛna force di fanga di VDP ma a bɛna tila ka u ka sara caya fana u bɛna courage ta ka se ka baara kɛ donc fɛn min don a kaɲi an kɔni bɛna gouvernement accompagner ka encourager u ka jija an kɔni b'o kɔ cogo o cogo la m'o kɔ n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ. Ali Baro kɔni fɛ nin kɛlɛ nin kɛta lo sigikafɔ ma ɲi ka sɔrɔ ni banbati tɔn ninnu ye. A fɔ sigira kuma ale kuma tɛ yen dɛ wala an bɛ kɛlɛ ka ban pewu voilà. Hamad Sanogo min Fédération Islamique président ye Bobo Dioulasso marara ale ko kɛlɛ nin ma ɲi ka kɛ sɔrɔsi ko dɔrɔn ye ko sigikafɔ ka kɛ. C'est min b'anw kun na nin moi je pense que o fana ti miiriya ɲuman ye quoi k'a fɔ non an ti dialogue ni terroriste ye an ti fɛn ni terroriste ye o kuma min filɛ nin ye k'a fɔ non o tɛ mɔgɔ mun y'o fɔ yɛrɛ an bɛɛ b'a lɔn ko tiɲɛ tɛ quoi bɛɛ bɛ dialogue o mɔgɔ tɛ yen san 20 kɔnɔ a kuma nin wajibi lo quoi voilà n'a sera ka kɛ an b'a fɔ ko jamana ka u ka revendication minɛ ka kɛ mais adamadenw lo mɔgɔ bɛ se ka kuma n'u ye bɛgɛnw tɛ. Alidu Ouedraogo, VOA Bambara Tora, Bobo Dioulasso.